Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est ça. Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An lamɛnbaaw an'an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye alamisa ye utukalo tile 29 san 2024 sɔgɔmada in na an bɛ taa min ye conseil des ministres ale kɛnɛ kan conseil des ministres min kɛnɛ kan n'u y'a yira k'a fɔ ko min ye commune 4 ye Keɲeba commune Sitakili commune Moribabugu ta ani Nuga Kulukorokaw fɛ yen ko ka olu bɔ baara la pewu a conseil ko k'a ci ka bɔ yen kun jumɛn na je le répète ale ye min fɔ la conseil des ministres kɛnɛ kan an n'o di maa 5,000 olu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ jamana kɔkan ka na baara min kɛra o la fana min ye ministre Musa Atayɛri ye ale ye o ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres kɛnɛ kan kunungo o conseil des ministres kelen fana kɛnɛ kan bana mun bɛ n'o ye coronavirus ye ko dɔ bɛ ka fara hakɛ kan an ka jamana kɔnɔ Asa Bajalo ale ye ɲɛfɔli k'o la ministre ye an na conseil des ministres kan ka sɔgɔmada in na saraba ye Gawokaw fɛ npogotiginin fitinin 2 olu kɔni tora baji la dɛ bakuntɛkaw olu fɛ yen yɔrɔso kɛnɛ min bɛ sigi yaasa ka se ka chrétiens ka kuranɛ n'o ye bible ye ko ɲɛfɔ maaw ye o ta ko 38 na o daminɛna yɔrɔsokaw olu fɛ yen Adama Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn danni de Paris la ko ale minɛna Bamakɔ ya kunungo cybercriminalité maaw fɛ nominali sɛbɛn o temps ko o ɲɔgɔnna o b'a juguya la ni waati na commissariat min bɛ Yirimajɔkaw fɛ yen ale y'a bolo da banbanci ni bingalikɛla maa 6 kan a y'a sɔrɔ Sogonikɔkaw fana fɛ yen drogue ŋanamuŋanamuba 2 bolo sera ka da o fana kan denmisɛnnin minnu taara sa ko ka brigade verte kɛ ko olu ye san 1 sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ o kibaruyaw la Eric taara Tom nana o tɛre aw ko min o de ma na wa aw yɛrɛ ko k'aw bɛ min fɛ aw maliyɛnw u y'o de ta technicien ni commission sigi ko ma kɛ na koyi kabini 6 in bɔra bɛɛ y'i bolo ɲɛsin nin cɛ in ma ale de taara aya an na tila ka an ka bilasiraliw fɔ u ye a ko la parce que jamana ko don miirina ma an yɛrɛ la an n'o fɔ u ye a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na an n'o f'u ye nka an ye min mɛn ko ale kɔni tɛna na match 2 in kɛ fɔlɔ dɛ min taara dɛsɛ Jeux olympiques la ye k'o de bɛna na entraîneur kɛ mais ne b'a dɔn joueur a bɛna anw sɔrɔ yan
o kɔni a so wari labɛn i na versi wɛrɛ dilan u bɛ gagner aw do dɛ min ye an ka basketkɛla denmisɛnw ye olu bɛ Afrique du Sud sira kan minnu si ma san 18 sɔrɔ cɛmanw ni musomanw kupu b'u fila bɛɛ bolo k'u bɛ taa n'a u bɛ segin n'a ye u ko ten o baara bɛ ka kɛ cogo min na an n'an da don o la ka taa se taekwondo ma an yɛrɛ ka pano ko an bɛ foli kɛ maaw ye Amara tiɲɛ na jɔn ko Ala maaw y'u se kɛ Jani yɛrɛ ani journal reporter an fana ye 100,000 di o ye 1,000,000 n'o ni jama ta farala ɲɔgɔn kan ani ba belebeleba minnu y'an dɛmɛ an kan ka se ka pano sigi donc bi halisa mɔgɔw bɛ ka weleli kɛ Amara i b'a dɔn min ye pano ko in fɛn dɔnniya caman de ko k'u t'a fɛ o tɔgɔ ka fɔ ko parce que olu y'a kɛ bonya min kama vraiment mais an b'u bɛɛ fo dɔw kɔni bɔra fo hi ka na ni 100 ne yɛrɛ a don tiɲɛ na a ye miiri janya dɛ musokɔrɔba dɔ fana bɛ Talikɔ a ye dɔrɔmɛ 20 d'a mɔden ma ka na n'a ye a ko an bɛ ka pano wari bila boîte ou bien fɛn min kɔnɔ k'an k'ale ka 20 bila ye dɔrɔn 20 in bilalen don ye an b'a fana fo a ko depuis ne bɛ kiledu dilan ni bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ fo bi ni ne taara yɔrɔ yɔrɔ ale b'a lamɛn o dun tɛ bi ko ye dɛ 97 alors o ye kanu d'an ye an ye layidu ɲini a fɛ fana n'Ala sɔnna ma an bɛ taa ɲɛ d'a kan parce que Amara ne y'o fɔ a ɲɛna n ko muso tɛ ko o ko la kana don o ko la kana taa la kɛnɛ kan n'a fɔra ko muso t'a la dɔrɔn i sen bɔ a la parce que mun na a ka ɲi an k'an baw minɛ bani an ka k'an baw fɛ an ka k'an musow fɛ an ka k'an denw fɛ an ka k'an balimamusow fɛ o kɔrɔ tɛ ko an faw ma dɔ kɛ dɛ an faw ye caman kɛ nka den kɔni Amara an ka musow fɔ muso minnu y'u cɛsiri muso minnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la muso minnu y'u cɛw sutura muso minnu hinɛna u denw ni walidenw na muso minnu bɛ yen n'u ye a kɛ anw ye an tɛ se ka hali sara walayi hali sara t'an bolo n b'u fo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na Ablaye Jabate ko an kana sira saya ɲɛ ko bɛɛ bɛ sa ko nka k'an ka sira jamana malo ɲɛ ko jamana malo o de bɛ hɔrɔn danbe bɔ a la ni danbe dun tɛ maa min na i balo kun tɛ dɛ nin ye Bafa Jabate o denkɛ Ablaye ni y'ale kumakan ye jeli don a wolola jelidu kɔnɔ Segu bamanankan na a y'a min sin fɛ k'a sama bongo si fɛ a yɛlɛma ko 7 ŋara don sɔgɔma in na anw tɛna kumaba kɛ sabula maa dɔ ye hakilina dɔ bila ka na an bɛna o fɛ nka Amara dakuruɲɛ kelen min b'anw bolo yanni an ka kuma di an ka kɔkama ma sabula alamisa olu ka kɛnɛ ye an ka adamadenya don an taabolo la bi an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko ko sangaboda bɛ maaw waju
ko saya bɛ maaw waaju amara hinɛ bɛ ka ban an dɛsɛtɔ de filɛ nin ka taa ɲɔgɔn su don koyi sangabonda a kɛra ni fɛn bɛ maa min bolo an bɛ taa ye ni fɛn t'i bolo i kungo b'i da la hali baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaw olu taatɔ mɔgɔ dɔ ka janaja kɛnɛ kan a ka gɛlɛw ma bi tile fila in na ne ye janaja dɔw ye a ye n siran hinɛ bɛ ka dɔgɔya maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw tun bɛ siran fɛn minnu ɲɛ maaw tun bɛ ban fɛn minnu ma a caman bɛ ka dɔgɔya dɛ anw ye kɔlɔsini fitinin minnu kɛ a la nin waati laban in na an ɲɛ bɛ min na an ka segin an kɔ dɛ an ma nin y'an somɔgɔw la dɛ an ma nin y'an somɔgɔw la an ma nin ye maa fɛn fɛn ko an disi gosi n'u ye an ma nin y'a si la an k'a lajɛ an ka maaya kɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka taa ɲɔgɔn kungo la an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ɲininkali kɛ o de y'an ka jamana taabolo ye n'i ye janajakɛyɔrɔ dɔw ye a bɛ k'i ɲɛna kuma la k'aw bɛ kɔɲɔ kɛnɛ kan n'i ye janajakɛyɔrɔ dɔw ye i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ somɔgɔ bɛ nin tigi la nka o si t'a la juguman ye a jɛɲɔgɔnw a teriw a limanaw minnu kan ka ye a kɛnɛ kan ka k'a ma a kɔ ma jigi ye olu fana t'i ye a ye ne bila ka miiri dɛ ne ko n ko a fɔ nin ye anw dɛsɛtɔ ye ka ɲɔgɔn su don anw minnu bɛ ɲini ka na ɲɔgɔn nkɛnɛ ɲimi bi mara an ka hinɛ bɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ko a yɛrɛ maa si mago tɛ maa si la donc a ko a ma nɔgɔn ko ma nɔgɔn ma nɔgɔn n'an y'o bila yen an bɛ kuma di bi i n'a fɔ alamisa o alamisa maaw b'an lamɛn an fana ka maaw lamɛn n'i k'i ye maa ye i yɛrɛ fana kana kɛ wara ye hakilina di o tɛ se ka kɛ kojugu ye ni n'o tɛ a la sabula bi an ka jamana kɔnɔna na kuma o nɔgɔyara bɛɛ lajɛlen ye an balimakɛ dɔ ko k'ale y'an lamɛn ale bɛ an lamɛn a fana hakilinaw an ka jan an ka fana t'a lamɛn. Bonjour, Monsieur Kassim Traoré. Kassim Traoré. Il y a lundi, le 26 août, il y a une date de gars Mala. Il y a comment faire fort. Sanuya, il y a comment la sanuya ka. Ka sanuya ke sokonola ani kenemala. Karo sanuya li Kassim Traoré. Kare kɔnɔlaw yɔrɔw furali ne kelen ne bɛ gouvernement jalaki ka ban ka gouvernement yɛrɛ k'a jalaki ka ban ka ɲankin bi a kan gouvernement min jɔ i jɔyɔrɔ la k'ale tɛ se ka jɛya tɛ se ka sanuya munna u tɛ se ka sanuya
Bamako voirie Bamako moko be yoro nanina no masro yoro fla wali saba me kake kanya nani oro me akoko aro bale ko aro fura na fura la betami tagaro foi sala akanga tami bamugo mago be ma nyama ditrila mas nyama ditru pouvez ditru romna ube fli romna fli tede ateta bokko ko de inzini do de bejo o inzini abe fo mako poubelle détruire poubelle beta détruire romna do ba fo ko ka bailema li amaso niveau tana o bailema no o enzini o rawuye au niveau la folo détruire nembe ke rodme enzini do de bejo akama ya mombe che kata ke o insinuna fɛn fɛn bɛ taa ye a bɛɛ bɛ jeni fɛn mun bɛ bɔ a la o ye mun ye nɛgɛw buteliw kabakurun ninnu ni bɔgɔw olu tɛ bila a la yɛrɛ nɛgɛw ni buteli ninnu olu bɛ bɔ a la a bɛ taa bi dɔrɔn a bɛɛ bɛ jeni k'a cɛ k'a kɛ tasuma la o ye nzini bɛ dilan kama o ye tubabula fan bɛɛ o ye nzini bɛ jɔ a kama ka kelen jɔ Bamako dugukɔnɔ ɲɛ kan kɔrɔnfɛla la ka kelen jɔ Kilebi yanfan na Bakola fɛnɛ b'o k'o cogo la kelen jɔ Kilebi fɛ ka dɔ jɔ kɔrɔnfɛla la kɔrɔni Kilebi Bakola la kɔrɔni Kilebi dugukɔnɔ ɲɛ kan ni naani ma sɔrɔ fila bɛ se ka sɔrɔ fila bɛ se ka ɲini n'o kɛra yɔrɔw bɛ sanuya nka ni ɲaman bɔyɔrɔ tɛ yen fo k'a cɛ ka taga bɔ kungo kɔnɔ wali dɔw ka foro la wali yɔrɔ wɛrɛw la o ye fɛn ye ka nɔgɔ kɛ nɔgɔ kan ka bo kɛ k'o la ko ni ɲɛgɛnɛ ye gouvernement kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ni gouvernement m'i jɔ i jɔyɔrɔ la dugukɔnɔla tɛ sanuya an kan ka maloya nin na Malien yɛrɛ nɔgɔlen don kaban n'i donna Bamako biro hali biro ninnu n'i donna a ɲɛgɛnw na i bɛ tigɛ an ka maliyɛnw na peut-être fo n'a kɛra directeur bɛ don ɲɛgɛn min kɔnɔ wali kelen o sinon a gouvernement ni bureau principal fɛn o fɛn a ɲɛgɛn principal fɛn o fɛn don dɔ ne dorila ka don tribunal ɲɛgɛn kɔnɔ Yirimajɔ k'a kɛ i n'a fɔ n ka jalaminɛkɛ ne nimisa la n ma se ka minɛna ka taa a kɛ so yɔrɔ bɛɛ nɔgɔlen don ka tɛmɛ n'i donna n ka service d'hygiène na hali o vitre mun bɛ yen san bɛɛ banabanadatɛninw dalen don o la mana ninnu dalen don a vitre la tɛ jɔsi janko k'a ko nɔgɔ yɛrɛ de ye n ka faamaw ta ye n'i donna n ka ministère la hali poubelle kɛ bilayɔrɔ o tɛ yen poubelle kan ka bila yɔrɔ min na a tɛ yen foyi ma prévoir o fɔlɔ hali n ka gɛtɔrɔn dilalaw sira kɛrɛfɛlaw poubelle minɛn sigiyɔrɔ tɛ yen i ka damanan filɛ damanan ta o ye sugu ye mais organisation sɛlen don na foyi ma organiser
mene jigino du gouvernement la nyam insini do kanga jo nyamambe che kataka keala ka détruire foite bla konomi jidinte tasma be bo ala tasma be kleula ka insini na tasma be kleala ka siala o sisi ya Canada ka mira sisi la tio be ile sanfe o insini be jo akamo o ka bara de do tio be jo ka ile sanfe atake du chama chela de nga hana kira mo ma ro la mo be ro na parce que absika ke dugum senu du absika dugum senu du kira pelala absika ke o te fuiche tio be ile sanfe tio jambe ile sanfe sisi be beta kabagolo la te fuiche abe fambe bien fambe ok monsieur Kasum Traoré ida sera sanuyama ambila mem nangana ila me akenga ange ngondeme na makima basie ibanga kuma kon finela se nyemgoma Kasum Traoré ame kuma sanji ni mi nana samia sanji mi nana o kolola ambe kuma oka Kasum ange yugo nyefle dabla gwel make mora to mon dabla gwel make ngora wolo dabla so jolendo jitmen sirawla ka tigi be wole tribunal la ka to sireske so jolendo jibo sirawla minga so bilo minga so bito mun jolendo jitmen sirala abekanga wule boje nenga kabanga nyankin biuka ni masu gusi ina mati sebedo uyeso plaza nun samima uluke mine kwa nyankin jugu biuka parce que so beta jitmen sira beta fere mogoma nere so ye pa mogo kono yi kokono la ka fere mogoma so jolendo akono ibe sojo kokono hali bakono ibe sojo akono ni sira jo tukola foita kale bisike foita la bakono foita le bisike mais ne etla sojo jitmen sira la kasi a jo tukola kasi a ke tukola foita kika sola foita kika dimayala mais be kololo se ngodo ma parce que avec la foye dikido jila parce que c'est bien ni c'est bien ka ke c'est bien ka ke c'est bien ka jo a joli technique bila a joli expérience bila ibe so jo ko kono foita la mais so joli ni sangana samba mina kololo beta se mo orema kasoro minga sote ko kono lala mais ni so non be la gouvernement ina benyembala ministre nyembala gouverneur nyembala melu nyembala benyembala population benyembala beko kunga fuitala e fantan kenin doka so jolendo gureka ate jidala ate jitmen rola meni ji tona abena se e ka roma ke ka ro tien gouvernement ki jojo rola so na jolendo jitmen sirala abege wule boje nenga kabanga nyankin biuko kote bo dugula te gwansa Kasum Traoré mais c'est la katuna faso ko de do donc on ka bo donc nye ngambe faso dende anga jamana mara ye kuma min fa dona wallahi ne ret nta do ka fuko ministry ulube sara foka tu sa ni wor ba che ga juma
kaban k'u ka kuran sara ka ji sara kaban ka bɔ i ta u ye hali n'u bana la hali ni mura y'u sɔrɔ u bɛ t'u furakɛ kɔfɛlaw la olu muso n'u denw u tɛ foyi kɛ fo ka t'u sa nin wari ka ca ka dan tɛmɛ dɛ mɔgɔw bɛ mali kɔnɔ ye musa mara ni o dɔw ye ekɔli kelen kɛ ou bien minisiri ninnu dɔw ni olu ye ekɔli kelen kɛ dɔw yɛrɛ ka niveau ka bon n'a minisiri dɔw ta ye mais walahi o mɔgɔw bɛ mali kɔnɔ ye o dɔw tɛ 40,000 sɔrɔ kalo kɔnɔ dɔw tɛ 40,000 sɔrɔ kalo kɔnɔ an k'a lajɛ jamana sɔrɔ mɔgɔ dama dama k'i da biri a la k'a bɛsi i n'a fɔ lemuruba o de kosɔn an ka jamana kɔnɔ élection min surunya hali denmisɛnninw ni min hakili t'o la denmisɛnninw bɛ minɛ k'u adamaden kuturu k'o kɛ saraka ye saraka jugu bɔ an ko k'an ye silamɛ jamana ye an ko k'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ jamana ye wari mun bɛ kofɔ nin ye ta a ka bon mɔgɔ kelen ma dɔ kɛ bɔ saraw la parce que mun k'a lajɛ ɲɛmɔgɔw ka sara dɔ kɛ bɔ a la sariya jugu mun sirilen don dɔ kɛ bɔ o la fantan ka ca ka tɛmɛ faama kan bolokolon ka ca ni nafolotigi ye n'i y'a jateminɛ an ka misaliya kɛ libi ye tiɲɛ don sɔrɔ bɛ libi la mais libi jamanaden bɛɛ tun bɛ dɔɔnin sɔrɔ jamanaden bɛɛ bɛ dɔɔnin sɔrɔ o fana ka fisa ni faso ye mɔgɔ dama dama k'i da biri faso la ka wari kamaliya ɲɔgɔn kan dɔrɔn nin ka ca dɛ 100,000 ni 40,000 e tɛ foyi kɛ i ka kuran sara i tɛ ji sara hali sanse mobili dakabana mobili bɛ ta k'o jɛma chaque san joli i tɛ hali sanse i t'a san o bɛɛ bɛ ji ma fu tiɲɛ yɛrɛ la o de kosɔn bɛɛ bɛ fanga nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la dantɛmɛ don fɔnba ka kuma n'a fɔra k'u ka dɔ bɔ sara la ko a b'u ka sara yɛrɛ ka dɔgɔ k'o tɛ solution ye fɔnba ka kuma nin tɛ tiɲɛ kuma ye fɔnba ka daɲa a ka kumaw ka di ne dɛ nka kuma daɲa dama dama bɛɛ ye dɔ bɔlen sara la k'o tɛ solution ye parce que ale ka poste dayɛlɛnnen don o de kosɔn ale ɲɔgɔnna caman bɛ yen ale bɛ min ta o kilancɛ dɛ o 1 quart ale ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen ale ka kalan niveau bɛ dɔw la ale ka kalan 1 quart o t'o sɔrɔ o mɔgɔ caman bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn dɔn mali kɔnɔ école maîtriw bɛ mali kɔnɔ o tɛ 20,000 sɔrɔ kalo la école maîtriw bɛ yen a bɛɛ ka fisa ni privé ninnu ye école privé mun bɛ yen o école maîtriw dɔw b'a la hali o tɛ 500,000 sɔrɔ kalo la o mɔgɔ ka ca et puis o bɛɛ ye service baarakɛlaw de a y'a lajɛ dɔɔnin kɛ bɔ ɲɛmɔgɔw ka saraw la Asimi kana bɔ fanga la cogo si la n'a ma nin sariya jugu ninnu wuli ka bɔ yan kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka dɔɔnin ji fantanw ma bon o de don ko an bɛ kɔfɛ i k'i jija kɛ n ka kumakan na se n'a donni i gosira fɛnɛ i bɛ yafa ma ok merci. Ayiwa an b'an balimakɛ fo k'a waleɲuman dɔn kuma la tiɲɛ ti ban n'i ko n ko ka ban a bɛ bi yɔrɔ dɔ la dɔ b'a faamu bɛɛ lajɛlen ni hakilina don mais a kɛkun ye min ye alamisadonya fɛ Amara an ka kuma wɛrɛ bɛ mun t'anw fana ta ye donc problème foyi tɛ a la anw kɔni tɛ dɛ n balimakɛ anw ayi n'i ye fɛn fɛn fɔ ni nɛni kɔni t'a la fo hakilina don anw b'a tɛmɛ dɛ n'i tɛ maa nɛni i tɛ se maa ma i tɛ maa tɔgɔ fɔ i tɛ fɛn fɔ i bɔra ka min kɛ sa o ɲɔgɔnna n'o bɛ maa bolo degun ni fɛn na o k'a bila ka na an sigikun yɛrɛ o de ye pour que mɔgɔ ka se ka bɔ degun ale kɔnɔna na an bɛ segin ka na kunnafoni kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka wulikajɔw bɛ sen na Tɛnza Watɛni n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Kidali n'a marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na
k'a daminɛ kunungo la kana se kunasiningo la kana se fo bi ma Tenza Waten Anefis ale ni dugu musɛn minnu fana bɛ Kidali kɔnɔna na ye fiɲɛ tigɛlen don Bamanciwale juga wale kɛbaw la kunungo min ye maa tan ye o bɔnɛna a nin na kilomɛtiri 4 ka kɛ ni Tenza Waten yɛrɛ worodugu yanfan ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Baro kɛlɛtigi ye a ko ko min ye armée ye a ka wulikajɔw bɛ to sen na ka kɔ o ɲɛ fana Anefisaw fana fɛ yen a yera k'a fɔ ko min ye Wolomasiri tabaw ye opération Maliko ale ka pankurun dɔw kɔni wulila ka dankari Bamanciwale juga wale kɛbaw la kɛlɛkɛminanjugu o tun bɛ maa minnu ko kilomɛtiri 80 ka kɔ Anefis dugu yɛrɛ kɔnɔna ɲɛ u ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la Wolomasiri tabaw ka nin wulikajɔ in a kɛlen no degun ye Algérikaw ma olu bɛ kulela fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u ma dan Nations Unies ma koyi u taara Turki fana fɛ yen ko kana kɛlɛkɛminan feere Mali jamanaba in ma ayiwa komi anw ka jamana olu de ko k'olu bɛna a lajɛ ko kana fantanw sécuriser hakilila Algérie kɔni Algérie kan ka ko dɔ faamu ten sa foyi tɛ yen min ma to ale ye wa ale ka bɛn fɛn fɛn sigira sɛbɛn fɛn fɛn dilanna ale fɛ yen anw ma da la n'o y'a sɔrɔ o sera ka ɲɛnabɔli k'anw ka ko la yan sanji min bɛ ka jigin a mara ko kɔlɔlɔ caman bɛ a la han kɛnɛya ko ta nasira fɛ k'an k'an kɔlɔsi kolera min ye kunfilanintu ye ka taa se pali ma farikolo yɛrɛ ka yobo yaba k'i kun sa ka se k'i kɛ ko maa min yɛrɛ koloci la tuguni ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye ani bana farikololabanaw min ye maanifin golo o tɛ sɔn ji dɔw fari tɛ sɔn ji la ko min ye gouvernement ye a ye fɛɛrɛ tigɛ nin bɛɛ la maa o maa n'o y'a sɔrɔ sanji e kɔni bɛ don a la a y'i gosi e kɔni jiwoyo taara n'aw ka maaw ye furakɛli kɛrɛnkɛrɛnw olu bɛna kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔw fana karila n'u ka sow binna olu bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka don bɛrɛ la minisiri Asa Bajalo n'a ka maaw k'u ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin bana minnu fɔlen filɛ nin ye n'o ye koleraw ye ka taa se kunfilanintu ma pali maanifin min bɛ sɛgɛn a la a yɛrɛ golo ka pewu ani maa minnu bɛ yen ni ji ser'u ma anw kɔni maa min bɛ ɲugun ko nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛlen don yaasa u bɛ se ka dɔn cogo min na wa hali e yɛrɛ i b'i ka so ji don n'i fɛ yen fo salon kɔnɔ a y'a soli a ji ni nɔgɔ bɛ na dɛ ani bana bɛ na k'i hakili to i yɛrɛ la fana n'i y'i yɛrɛ ye cogo sugu dɔ la faamaw la bɔ a kalama an bɛ taa Gawo nin kalo ye tile 26 npogotiginin fitinin 2 olu y'u ba to baara la kɛlen ka ba dɛmɛ pewu se min bɛ u ye k'o kɛ kuma tɛ nin ekɔli bila waati in na tile kuntala wulila dɔrɔn olu ko k'olu bɛ to u ko ba la waleya in a kɛra Bagunjɛkaw fɛ yen Bagunjɛ n'i bɛ na ka bɔ Bamakɔ n'i yɛlɛla Gawo pont kan Bagunjɛ bɛ i kinin fɛ Bagunjɛ a bɛ Gunzere commune kɔnɔna na npogotiginin fitinin 2 in kabi seli fana fo ka taa se Lazara tɛmɛnen ma somɔgɔw bɛ k'u ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ ji la olu bɛ ka t'olu ɲini gere kan fo kɔfɛ jɛgɛmɔna dɔw de taara ninnu balalen sɔrɔ o y'a sɔrɔ ji ye kunkolo ninnu kɔni funu k'u fari bɛɛ lajɛlen funu u y'u su bɔ ka na n'u ye ka n'u don dangandawolo la kunun ngo Gawokaw fɛ yen tiɲɛ na an ye nin kuma in fɔ yan an ko maa maa bɛ bada bolo fɛ maa maa sigiyɔrɔ bɛnnen don ba kɛrɛfɛla ma n'i tɛ se ka wuli ji to yen sisan sabula e tun bɛ don yɔrɔ min na k'i jɔ k'i ko n'i taara yen sisan i kun de bɛ tunu denmisɛnninw olu tɛ fɛn caman dɔn jiko la u b'u ta a diya fɛ f'a fanga bɛ taa ni u ye maaw k'u hakili to denmisɛnninw na minnu bɛ kɔdaw la minnu bɛ badaw la nin y'a san 57 ye ji ye kunnama min sɔrɔ kɔw kɔnɔna ni ba kɔnɔnaw la a ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ mɛtiri 6 baw falen n'o tɛ ne bi donc denmisɛnw a y'a hakili to u la a y'a hakili to denmisɛnw na kosɛbɛ sigidaw la sokɔnɔnaw la du kɔnɔnaw na quartier kɔnɔnaw la hali dɔ bɛ yen i hakili t'a la a bɛ se ka taa don ka mobili kolon dɔ datugu a yɛrɛ de la a tɛ se k'a dayɛlɛ tuguni a ninakili bɛ ja a bɛ sa donc maa o maa ni den kɔni b'i bolo n'a ye ŋunuma daminɛ i hakili to a la dɛ
kana fɔ ko n y'a to kolonsen kɔrɔ ko ka taa na ji don dɛ i kɔlɔsi a ta i bolo kana bila ten dɛ minnu b'u sen kan i b'a dɔn ko den tagamalen kura ale bolo ko ni maa si ma taama kɛ n'ale tɛ a bɔ a n'a ka coyi kɛ a si ma kɔrɔsi ye donc an ka hakili to denmisɛnninw na yorosokaw fɛ yen kerecɛnnakaw ka bibulu o baara min bɛ kɛ o tako 38 na n'o ye kan bibiliki francophonie ye o bɛ yoroso ani burakaw fɛ yen baaraw daminɛna kunungo kɛnɛ in ka sa maa 300 kalandenw na maa minnu bɛ n'olu ye kerecɛn diinɛ maa mafalenw ye olu nana ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka nin kan in sigi sen kan maa minnu nana sa min ye bibulu kalanni ye bibulu dɔnni seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ ka taa se kan yɛrɛ kɔnɔna baaraw bɛɛ lajɛlen ma ko o de kɔni daminɛlen filɛ nin ye yorosokaw fɛ yen k'a daminɛ nin kalo in tile 27 la septembre kalo tile 2 baaraw olu kun bɛ cɛ yaasa ka se ka gɛlɛyaw dɔgɔya sɛnɛkɛyɔrɔw la bagan marayɔrɔw la an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen sa ni ale kɔni bɛ kɛlɛbaw ni ɲɛɲininiw kɛ bagan marako la an ka jamana kɔnɔ ale ni amerikɛnw ka baɲumankɛtɔn min tɔgɔ ye ko USAID olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye maaw cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min bɛnkan ye bɛnkan minnu ni olu yɛrɛ bɛ se k'o sɔrɔ o nagakɔrɔ la k'u ka kow ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a bɛɛ ma kɛ bereta ye ɲɔgɔn kan ma wulikajɔ in a sigilen no sen kan ni jɛkulu ninnu fɛ a lajɛ fɔlɔ u y'o kɛ Bamakɔ dunanjigiso dɔ kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yanni lawaleyali o ka taa daminɛ kɛnɛ kan minisiri min bɛ sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ kunna ale tun ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin 5000 ko yaasa sa olu ka saniya baaraw kɛ ka dingɛw k'olu bɔ ka kinw saniya k'u yɛrɛ dege baara caman na ko kurumo karili o san kelen o kɛra min ye an ka marabolo 16 o de b'a la 19 na minnu sen sera ka don nin ko in na ani Bamakɔ yɛrɛ k'o fara kan kunungo sa u ye san kelen u y'ale mɔnɛbɔ baara kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye waleya minnu sera ka kɛ n'Ala sɔnna a ma min ye minisiri ye ale ka laseli an na o labɛn burɛmukaw fɛ yen kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko centre k'ale ye bɛn ni keleya kupu ta ko 5nan ta burɛmukaw fɛ yen dɛ kupu min tɔgɔ dara Abdramani O Ture la ale kɔni jɔnjɔn gosira nin kalo in tile 27 u ka ndolati kɛrɛ min n'o ye stade municipal de Burɛmu ye min ye jɔnjɔn ye sa quartier centre ale kɔni ye se sɔrɔ plateau kaw ka 2 u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka dugu ma mafalen bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan min ye wolomasiri tabaw ye ka taa se jamana yɛrɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen ma sa k'u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kan ka se ka na nin ɲɛnajɛ in bɛn ni kelenya k'a sinsin ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnw ye kibaruyaw caman fana di hakili jagabaw fana kɛra a ko la armée yɛrɛ ale maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan u ye donbolo kɛ finitigilaka tɔ minnu fana bɛɛ lajɛlen bɛ Burɛmu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in k'a kɛra bɛn ni kelenya yɛrɛ don ye Burɛmu sifinw ale ni dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ an mara sisan an bɛna an ka conseil des ministres la conseil des ministres min kɛra kunungo n'o ye utukalo tile 28 ye san 2024 a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel Asimi Goyita ye Sogɛli Kokala Mayiga ale n'a ka ministre minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw kɛlen baara kan ka taa sira min fɛ sa u y'o dantigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ sariyakisɛ ye o bɔra ka bin u ye ministrew ye baara minnu kɛ ani baara min bolo dalen n'u bolo dɔgɔkun in na jɔyɔrɔ ma di maa ma han maa ma jɔyɔrɔ sɔrɔ maa ma nommé yaasa sa ka se ka faamuyali kɛ ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye ɲɔrɔnkaw ka Ablaye Diop ye Diop ko AES ale denwuli sɛbɛnw olu bɛɛ lajɛlen dira Mali jamana ma sabula bi Mali de bɛ ko in ɲɛmaaya la a ko sa ko min ye sɛbɛn ye tɛgɛnɔbila kan ka k'a la jamanaw fɛ nka k'a ta k'a don bɛrɛ la k'a baaraw sigi ɲɔgɔn kan a kan ka kɛ cogo min ko min ye lajɛ min kɛra juillet kalo tile 6 n'o kɛra jamanakuntigi ka lajɛ fɔlɔ ye ɲamɛkaw fɛ yen Niger ko o y'a to nin waati in na sa laɲiniba min yɛrɛ bɛ AES fɛ k'o dantigɛ ko AES a sigira cɛncɛnfuga jamanaw fɛ jamana minnu bɛ yen n'u olu bɛ Liptako Gourma o kɔnɔna na ko olu de kɔni ye AES sigi Alliance des États du Sahel o tɛ sa wa
ko a ka laɲini ye mun ye ka na ni kɛlɛbolo belebeleba ye kɛlɛbolo min jamana saba in bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ka se ka degun minnu bɛ u kan n'o ye u ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni lakanabaliya ye ka fu siri o ko la Diop ko ministrew ma ko AES jamanaw u sigira cogo min u y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ni jamana minnu b'a la bɛɛ lajɛlen n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya don wa bɛɛ lajɛlen n'i ka danbe n'i ka ko kɛcogo don k'a ta dɔrɔn k'a fara ɲɔgɔn kan nka fɛn damadɔw bɛ yen AES ye o ɲini a jamanaw fɛ u ka se ka baara kɛ o la u ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'o ye traité ye o ko sa ko u bɛna fɛn yɛrɛ tɔgɔ kɛ min ye o ye confédération ye confédération kɔrɔ Amara e ye Mali ye i n'i ka jamanakuntigi i n'i ka taabolo i bɛ bonya n'o ye i bɛ don tɔn kɔnɔ e tɔgɔ ye ko Niger i ka jamanakuntigi b'i bolo i ka gouvernement b'i bolo i ka baara kɛcogo b'i bolo i bɛ to a la e tɔgɔ ye ko Burkina Faso i fana n'i ka jamanakuntigi don i n'i ka ko taabolo don nka u bɛnna sa u ka baara kɛ fɛnba jumɛnw kan o ye fɛn belebeleba damadɔni ye fɔlɔ o ye lakanako ye ale ni dugu kɔnɔna bɛ se ka yiriwa cogo min jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲama tagama n'o ye diplomasi ye ka yiriwali k'o fara kan o y'o kɛ sabanan ye min ye baara in ye Diop ko ko bɛnkɛra nin de kan maa minnu bɛ yen n'olu ye jamana saba ye n'olu sɔnna ka don a kɔnɔna na u ko u bɛna n'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yaasa u ka jamanaw ka lakana bɛ se ka sabati u ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na cogo min na jamana saba in k'u bɛna na jɛ fana fɛn fɛn ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ye ka jɛ ka hakilina kelenw sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini belebeleba minnu bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na cogo min na u kumakan bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara la ko min ye yiriwaliko ta nasira ye k'u bɛna na musaka ɲini ka fɛnw sigi sen kan min b'a to dugudenw yɛrɛ bɛ se ka baara sɔrɔ baara min bɛ nafa ɲɛ u ye jamana saba in kɔnɔna na ko wa fana ko min ye dugudenw ye ni jamana saba in dugudenw olu ka taa ni ka segu u bolominɛnw kɔlɔsili u yɛrɛ ka se ka baara kɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ne bɔra yan k'i bɛ taa Niger a tɛ f'i ma tugun ko maliyɛn koyi AES jamanaden i n'i sigi k'i ka baaraw kɛ ka kɛ ni Niger ale sariyaw ye Burkina ka mana bɔ Burkina ka na k'a bɛna baara kɛ yan a fɔ a ma k'a danga na ko min ye AES ye o jamanaden don Diop ko k'u ma dan o ma koyi k'u y'a ye k'a fɔ bi u ka ca latigɛ jɛkulu minnu bɛ yen olu fana ka jɛ ka se ka baara dɔw kɛ wa fana min ye baaraba minnu yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ fasodenw tɔɔrɔ n'o bɛ degun ta ka ɲɛsin jamana ninnu ma k'u k'o kɛ koyi ka bolo ni ɲɔgɔnma kɛ yaasa jamana saba in a bɛɛ lajɛlen hakilinabɔ bɛ se ka kɛ kelen cogo min minisiri Diop a ko min ye confédération des états du Sahel ye ko cakɛbolo baarada saba de b'a bolo n'o y'a ka baarakɛminɛnw ye jamanakuntigiw olu ka ɲɔgɔn ye minisiriw ka ɲɔgɔn ye ale ni u ka wasadenw olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ko o saba k'u bɛ baara kɛ n'o de ye u ma sɔn ka kɛ ko girimanba ye min ye nin waati na sa présidentya o bɛ kɛ san kelen o san kelen ni e ye san kelen kɛ ka ninnu fana bɛ san kelen kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ san kelen kɛ nka e tɛ se k'i to i ka san kelen na cogo min na k'o banna k'i bɛ san filanan kɛ i ɲɛna cogo o cogo i da ye san kelen un homme un mandat o mana tɛmɛ ka bɔ yen ko AES kɔnɔna na k'a fɔ ko i bɛ fɛɛrɛ ni dabali ɲini i yɛrɛ la k'i yɛrɛ cogolen to u kunna wa c'est non renouvelable wuli cogo fosi de t'a la ci cogo t'a la quoi a tɛ falen ko wa ko AES a denwuli sɛbɛn a wolo sɛbɛn a sɛbɛn fɛn fɛn la jeli ko Mali k'o tora Mali bolo sisan sa anw de b'an jija k'an cɛsiri maaw kana tigɛ an na an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri an ka baara kɛ Diop ale ni lase kunu minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye aw ka cɛ ye Sanu a ko Safokaw fɛ yen ko min ye photovoltaïque ye n'o ye 50 méga ye ani a kɛrɛfɛ mara n'an b'a fɔ ma ko stockage 25 méga 25 k'o baara min kɛra Safokaw fɛ yen Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na ko Mali gouvernement k'a ni maa min bɛ k'o baara kɛ k'o ye Sino Edri Corporation Ltd ye n'u olu kɔni ka musaka o bɛ bɛn ni sefa wari miliyari 32 miliyɔn 911 ba 97 ani 7 48 ko musaka an ka kɛ miliyari 2 ye sa o faamuya ka di ko pano min kan ka tila Safokaw fɛ yen a wari bɛ bɛn o de ma min ye baara kuntala ye
kalo mugan ani fila naani ti san fila ye sawa k'u bɛ baara kɛ o kɔnɔna na wa min ye baara in ye ko n'a banna Mali réseau connecté n'o ye énergie ye k'a kan ka o dɛmɛ wa min ye kuranko gɛlɛya ye k'o dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna na musaka dira bolonɔ bilara sɛbɛn na chinois olu ye baara daminɛ ministre min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna k'u ye sɛbɛn ta sa sɛbɛn min b'a to jɛkulu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Sorem Mali SA Sorem ko ale kɔni ye dugukolo dɔ sɔrɔ a kan ka taa sanu ɲinini kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ in tɔgɔ ye ko Tahaka n ko maaw b'o kan ka ban terroriste b'o kan Gao mara la tɛ Gao mara tɛ celle de Intellit Gao mara la ko yamaruya sɛbɛn o dira Sorem ma ale ka taa sanu ɲini kɛ yen o sanu ɲini hukumu kɔnɔna na sa Sorem ale kan ka wuli ka jɔ kɛ ka baaraw kɛ baara minnu b'a to ni dugujukɔrɔ minɛn wɛrɛ yera jamana na b'o kalama baara min dilen filɛ u ma nin ye a ko sigira sen ka juillet kalo tile 31 Sorem ale de ye laɲini kɛ ko ka permis de recherche n'o ye sanu ɲinini permis ye ko ka o d'a ma Tahakaw fɛ yen ale ye taari 97 buruburu 41 kilomètre carré k'u bɛ taa baara k'o kan laɲiniw bɛɛ lajɛlen ye min ye sa u ka se ka baara kɛ ale kɔnɔna na min ye Mali yɛrɛ ye ale ka nafa min bɛ se ka ye ko in na fana k'o na sigi sen kan décret min talen filɛ nin ye o b'a to sa u ka ɲinini kɛ u ka wuli ka jɔ kɛ fo ka taa bɔ fɛn kan n'o o ye sanu ye yɔrɔ in na nka sanu bɛ yen ka ban o Tahaka kɔni sanu kɔni bɛ yen parce que hali kɔsa in na mɔgɔw giriba sara ka wuli ka bɔ yen de nɔ u ja tigɛlen ministre ka baara minnu kɛra n'u kan ka baara minnu boloda o hukumu kɔnɔna na ministre d'État ministre de l'administration territoriale décentralisation ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye commune minnu bɛ yen ni olu ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo commune rurale don Keɲebata Sitakili ni ale olu bɛ Kayi mara la Moribabugu ani Nuga n'olu bɛ Kulukoro mara la ko mun bɛ olu mairie kunna sa ko olu wuli ka bɔ yen o conseil communal ko olu cira k'a sababuya kɛ mun ye ko sabula ko sariya kisɛ minnu bɛ yen ani baara kɛcogo minnu bɛ yen k'u tɛ ka olu bato ko wa fana ko n'i ye nin yɔrɔ ninnu ta k'u lajɛ ko a maire ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maire conseiller baara la nin kɔnɔna na yen Keɲeba Sitakili Moribabugu ani Nuga ko a bɛɛ lajɛlen baara tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ sariya sɔsɔ dan ko u b'o de la ministre ko dun fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ jamana sariya bɛ olu yamaruya ni maa min ye ko kɛ ko min tɛ bɛn k'i ka conseil ka a ci ka bɔ yen pewu je le répète ko k'a ci ka bɔ yen pewu ka maa wɛrɛw sigi aw nɔ na a bɛ fɔ min ma ko délégation spéciale o sariya kisɛw ko ale bɛ ka olu de labato yaasa nin baara bɛ se ka kɛ cogo min na ko wa ko fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye ko n'o o ye u ka conseil ninnu cili ye n'o ye Keɲeba Sitakili ka taa se Moribabugu ani Nuga ma ko o b'a jira k'a fɔ sa ko u kɔni ye dansago kɛ fo ka se a dan na wa commune délégation spéciale o de bɛna u nɔrɔ bila joona yaasa baara tɔ olu bɛ se ka kɛ cogo min na yanni kalata kura o cɛ ministre min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamadou Kasoge ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'u kun taara ci la Ɲamekaw fɛ yen Niger jamana na baara in ye tali kɛ mun na sa o ye ka taa lajɛ sa Nizɛrikaw fɛ yen jamana minnu bɛ AES kɔnɔna na olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu marafatigiw kun ye n'u ye marifa ta jamana kama bi n'u kɛlen don ka nimisa boloda olu ka ko bɛ se ka lajɛ cogo la sariya kunda mun ni mun de bɛ se ka kɛ u la u ka jɛ ka olu fɔ ɲɔgɔn ye ko min ye baara in ye a kɛra Niger ale jamana kɔnɔna na Mali tun bɛ yen Niger tun bɛ yen Burkina tun bɛ yen sariya kisɛ minnu bɛ jamana saba ninnu kɔnɔna na k'u bɛ se ka mun de kɛ yaasa baara ka se ka kɛ u kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u ka sariyaw u bɛna na olu lajɛ ka se ka olu bɛrɛbɛn min ye diinɛ ɲɛmaaw ye ani laadalatigiw u bɛna na olu fana sen don nin ko in na yaasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min u bɛna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan DDR AES tɔgɔ la k'u bɛna na o sigi sen kan yaasa jamana saba in bɛ jɛ ka DDR kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na k'o sɛbɛnw kɛ wa fana k'u bɛna na jɛkulu sigi sen kan jɛkulu bɛ ɲinini kɛ jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye ninjuguya wale yɛrɛ ye a bɛ se ka kɔn cogo di dɛ fɛn la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ marifa ye ministre min bɛ
jamana kɔnɔna lakana ko kunna n'o o ye général Daoudi ye ale conseil des ministres mɔgɔ ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ka min ye ko gɛlɛnw olu la tɛmɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ko Asimi taara olu ka yɔrɔ lajɛ utu kalo tile 22 baara in sa ko min ye jamanakuntigi ye a y'i ɲɛ da baara kɛcogo kan fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen n'u bolo k'a y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ centre de coordination de gestion de crise ko o na to a ka baara la sa yaasa samiya ko in waati la ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka kibaruyaw di maaw ma waatiw la waati minnu na maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ko faamuya cogo min kalanko minisiri ale conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ k'ale fana tun taara Wagadugukaw fɛ yen Wagadugu olu tun kɛlen don ka don sigi sen kan don min u ka kalanden minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmandaw ye olu tɔgɔla don k'olu jansa ka min ye janjo k'o fɔ olu kun denmisɛnnin minnu bɛ sa ni olu ye u ka CP kɛ n'o o ye dugumakalan ye brevet de technicien premier cycle certificat d'aptitude professionnelle brevet d'études professionnelles baccalauréat olu ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmandaw ko olu ka kɛnɛ de kun sigilen don Burukinakaw fɛ yen maa welele a kɛnɛ ka sa o ye kɛra anw ka ministre min bɛ kalanko kunna ye n'o ye docteur Ablaye Amadou Sisavane ye Burukinakaw o ye jɔnjɔn d'a ma koyi Palme académique du Burkina k'u y'o di an ka ministre ma ministre ko baara in k'a ɲɛna Amara an ma nin fɔ a aw bɛ premier dɔrɔn ta bac la les 3 premiers DEF les 3 premiers bon bac yɛrɛ de ta ka jugu kosɛbɛ parce que dɔw bɛ lettre la dɔw bɛ science sociale la dɔw bɛ technique science exacte la bon n'aw taara olu bɛɛ lajɛlen ka premier kɛ premier ba kelen ye an b'a fɔ tɔw ɲɛna aw ka premier ye nin ye c'est comme n'i ye ngɔnifɔla ta k'o ni gitarifɔla o ni dunufɔla k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka premier ye dɔnkilidala ye i ma kuma dɛ dɔnkilidala ni dɔnkilidalaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa o de kɛ gitarifɔlaw ainsi de suite donc gouvernement kan k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka min kɛ nin ye a denmisɛnninw minnu bɛ kalan tɔ ninnu kɛ a tɛ u tɔw fana fari foni a bɛ f'u fana ɲɛna de aw ka maa 5 fɔlɔ filɛ ninnu ka maa 5 fɔlɔ filɛ nka siyansi comme o bɛ se ka sɔrɔ o kow ye exact ye o de ka moyenne ka ca n'aw bɛɛ ta o ye premier national mɔgɔw bɛ sɔn o ma mais tɔ in si tɛ yira Burkina filɛ ka o de kɛ nin o e ye wane ye nin na nin ye wane ye nin na nin ye wane ye na aw wane damaw filɛ nin ye wanew ka wane filɛ n'o tɛ denmisɛnninw n'a y'u to tan cogo la k'anw to école la les 5 premiers de tun bɛ sɛbɛn tableau d'honneur la aw maa 5 fɔlɔ kɔni aw tɔgɔ bɛ sɛbɛn vert bɛ don min kan na o ye premier ye jaune bɛ don min kan na o ye deuxième ye rouge o ye troisième ye tɔ ninnu fɛn dɔ bɛ di olu ma ten kalo o kalo tableau in bɛ falen ni premier falenna ou bien ni min falenna san bɛ taa ban tuma min na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin bɛɛ y'i fasa ja f'i ka vert don i kan na de b'a fɔ ko école publique papier farala ka fili jamana in kɔnɔ depuis privé nana de nkan tɛ privé ɲumanw ma dɛ parce que privé ɲuman caman fana bɛ yen minnu bɛ baara kɛ hɔrɔnya ni laadiriya la u ka baara kɛcogo ka ɲi u ka kalan kɛcogo ka ɲi conseil des ministres kɛnɛ kan ministre min bɛ yen n'o bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan Moussa Atayer a ko k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka n'a bila tile 31 na maliden dɔ ye laɲini kɛ ale ka ministiriso ka yamaruya kɔnɔna na ka taa fara diɲɛ seleke 4 jɛkulu bɛ yen n'o bɛ maaw dɛmɛ maa minnu bɛ taa tunga la n'o ye OIM ye k'u sera ka maa 5,684 maliyɛn na minnu segira ka na n'u yɛrɛ ko k'u bɛ segin ka na so ka bɔ degun ani ɲanijugu kɔnɔna na ka na Bamako ale kɔnɔna na wa u nalen fana ko dɛmɛ kɛr'u ye u kunbɛra ka ɲɛ nin waati laban in fana na utu kalo in kɔnɔna na maa 1,330 olu fana bɔra Algérie Libye ani Niger ani Maroc ka na ko yaasa u bɛ se ka bɔ jamana degun u bɛ se ka bɔ jamana ninnu degun na cogo min na u kun taara min kama u ma ɲɛnabɔ u na segin ka na u ta ɲɛɲini Bamako ale kɔnɔna na k'olu fana kunbɛra ka ɲɛ ministre min bɛ muso den ani du kunna n'o ye Mariam Mayiga ye anw yɛrɛ ka seri man di ɔnzɔn femme kɔkɛ nɔ kɔkɛ sɔn ɔnzɔn petit nu bon procureur do sa an tɛ se k'o fama ale de Bakari Jije conseil des ministres Mariam Mayiga ko gouvernement mɔgɔw ma
ko musow olu b'a fɛ ka munumunu salo kɛ Mali kɔnɔna na wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma dondo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni ɲinan 22 ye ko musow bɛna na wuli ka yaalaw kɛ a bɛ fɔ ma ko caravane ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale ye baaraba mun kɛ Kidali sɔrɔliko la basigi ni wulikajɔ minnu bɛ sen na k'u bɛna na o kɛ Mali kɔni kɔnɔna na sa k'u bɛna na kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye caravane ye septembre kalo tile 20 k'u b'a daminɛ Bamakɔ ta o bɛ kɛ monument de la paix la région kɔnɔnaw fana o ɲɔgɔnna kelen o kan ka kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ gouverneur olu kan ka y'a kɛnɛ ka muso ɲɛmaw ni muso kuntigiw musow minnu bɛ jamana kɔnɔna na sa k'olu ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka nin baara in kɛ k'a kɛ kun ye 22 septembre hukumu kɔnɔna na sa musow jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye Mariam Mayiga ye ni ale bɛ Kulubalilakaw ka sigi la a ye nin dantigɛ ministre min bɛ usine ko ani jago kunna n'o ye Musa Galaw ye Musa Alassane Diallo ale y'a fɔ conseil des ministres maaw ɲɛna k'u kun ye baara kɛ baara min bɛ tali kɛ sɔrɔ Yakuba Ali la Mali ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ Irisilakaw fɛ yen ko n'Ala sɔnna a ma ko commencé kan ka taa kɛ olu fɛ yen nin kalo octobre kalo o tile 14 ka taa se tile 18 ma ko u kan ka na baara la an fɛ yan min ye Bamakɔ kɔnɔna na ministre ko lajɛ in ko a bɛna n'a to Irisi magobatigiw Irisi jurabaw Irisi sengolabaw Irisi jagokɛlabaw olu ni Mali taw k'u sigi ɲɛŋwɛ ka kuma an bɛ se ka mun sɔrɔ la bolo ni ɲɔgɔn ma na ɲɔgɔn bolo an bɛ se ka mun kɛ sanu feere hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka mun kɛ hakili jagabɔ kɔnɔna na bɔlɔlɔ siraw fɛ fo ka taa se minɛn minnu bɛ yen bi n'o olu bɛ an mago ɲɛ minisiri ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye sababu min bɛna n'a to fana hali an ka dugujukɔrɔ minɛn minnu filɛ fɛn minnu filɛ nin ye énergie ko min filɛ min ye mobiliba ko minnu ye sɛnɛko ka taa se sɔrɔ ko ma min ye bɔlɔlɔ sira fɛnw ye ko nin bɛɛ lajɛlen maaw de bɛna ale ka bɔ Irisi la u n'an ka maaw bɛna sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na an yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na k'o kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan octobre kalo nata ale tile 14 ka taa bila tile 18 na Irisilakaw olu ka maaw bɛna ministre min bɛ sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ u kan ka taa nin kɛ fan wɛrɛ fɛ a ye min fɔ ko wulikajɔ kɔnɔna na ka ɲɛsin jamana ale sigida tiɲɛni ma ministre ko ale ni bolofara wɛrɛw u ye wulikajɔ kɛ ka taa ye k'a fɔ nin waati laban in na maa dɔw tun bɛ yen olu bɛ dabiya kɔnɔna na Keɲeba cercle la Faraba Welesebugukaw fɛ yen machine mun b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'a ye dɛ u y'an daraki gouvernement y'a minɛ machine mun minɛlen filɛ nin la nin ye n'u b'a fɔ ma ko a yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ye di dɛ pelle le tɛ a k'u y'a minɛ ko a minɛlen ka kɛ n'an ka sariyaw ye gouvernement b'a ta u y'a di pelle hydraulique de don pelle hydraulique o de taara minɛ a yɔrɔ ninnu na wa a minɛlen min fana ne t'a dɔn u bɛ taa mun ɲini sanubɔyɔrɔ la o ngo ni ministre ti taa Welesebugu a ti taa Yanfoyila fana lajɛ parce que mɔgɔ t'a dɔn ni pelle hydraulique in de tɛ ka yɔrɔ in bɛɛ tiɲɛ sisan sa o ko ministre y'o minɛli min kɛ ninnu na nin ye Amara k'u bɛna taa tɔnɔmada de k'a feere sariyatigi minnu bɛ yen Keɲeba tribunaliw la ale ni Welesebugu tribunaliw k'a dir'u ma k'u k'a feere a minɛlen kɔfɛ de a bɛ feere de sariya ko ten de wa n'a feerela u bolo bɔra la pewu ministre ko sa ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni nin kojugu ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen u k'a bila u kunna k'a fɔ ko gouvernement tɛna tamakiya a tɛna miiri a bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka se u bɛɛ ma ministre min bɛ kunnafonidiko kunna ale y'a jira conseil des ministres maaw la ko min ye AES jamanaw ye olu tun bɛ lajɛla yan u ka maa mafalenw ka kɛ ni kunnafoniko ye k'u ye baara min kɛ sa n'o ye atelier ye o kɛra nin kalo in tile 22 an'a 23 o kɛra Bamakɔ yɛrɛ yan Niger Mali ale ni Burkina ko bɛɛ lajɛlen bannen sa o kɔni bɛnna mun kan o ye k'a fɔ sa ko min ye jamanadenw ka kunnafoni ɲɛnama d'u ma min ye jamana ninnu kalonsoliw ɲɔgɔnna ani AES ale kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan ko wa fana k'u ka se ka wulikajɔ kɛ min ye jamanadenw ka yiriwali baara minnu bɛ se ka kɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ ka baara fana kɛ min ye kɛlɛw balawu
wulikajɔ ni juguya dan ka se ka o ko kɔni k'o kɔ kari fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kunnafoni ye u y'a yira sa k'a fɔ ko arajo ko arajo dɔ bɛ yen o kun ye G5 Sahel ta ye arajo sigilen don Burukina minɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ Burukina y'o di ko k'o kɛ AIS arajo ye waati dɔ la Salifu Sanogo kun kɛra dɔ directeur ye n t'a dɔn n'o don dɛ u ko ko minɛn min bɛ arajo in kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ maa bolo Burukina ye o G5 tɔnɔ t'o de u taara ka so mun to anw fɛ Ɔnzɔnfini o tɛ taa a tɛ taa ni so ye o bɛ to yan de minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna k'ale tun bɛ Kongokaw fɛ yen min ye anw fanfɛ bolo jamanaw ye ale ni Kongo Afiriki camancɛ olu ka ɲɔgɔn lajɛ min bɛ tali kɛ bololabaarakɛlaw ka sinsinni na maa minnu bɛ yiri maaniw ni o n'a ɲɔgɔnnaw dilan olu ka lajɛ 11 na o tun bɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ Kongo yɛrɛ jamanakuntigi bolo n'o ye Sasu ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ɲinina jamanaw fɛ u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ ka hakilila jagabɔ kɛ yaasa min ye farafinna ale ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na an ka bololabaarakɛlaw ale fana bɛ se ka yiriwa cogo min ko baro sigi ye tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Assa Bajalo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko bana min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko coronavirus Amara k'a bɛ ka caya dɛ k'u ye min ye k'o ka ca dɔgɔ sumaya ma don wa coronavirus tɛ o mura de bɛ yen mura min bɛ mɔgɔ kunkolo dimi k'i kɔ kari k'a sɔrɔ i kɔ ma kari i t'o dɔn wa k'i kɔ kari k'a sɔrɔ i kɔ ma kari i kɔ karilen don i tɛ se k'i sigi n'a ye nka i kɔ ma kari a ma bɔ ɲɔgɔn na o de ye corona ye Amara a ko o bɛ ka caya nin dɔgɔkun na ko nka ko min ye dengue ye k'o jiginnen don kosɛbɛ ko dengue o kɔni o fɛnw ma fara o kan jamanakuntigi ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye ko fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan an k'an yɛrɛ kisi banaw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ko a b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an k'o ka an taalan ye k'an ka baaraw kɛ n'o ye conseil des ministres ale jɔra ye Bamako nin kalo in tile 28 san 2024 gouvernement ka secrétaire général Brahma Kulubali k'a m'a fo ayiwa an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn conseil des ministres o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa Amara an bɛna na an ka kibaruya tɔw kibaruya minnu bɛ tali kɛ polisiw ka ko la farikolo ɲɛnajɛ ko ale ni nin waati na fana min ye Aigle ka entraîneur ko ye an n'an da don o bɛɛ lajɛlen na kibaruya fan sabanan na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye polisi minnu bɛ Yirimajɔ polisiso la n'u ka commissaire ye Modibo Ka Jara ye an b'ale wele ko OPJ n'a ka dangan n'o ye Yusuf Kulubali ye olu ye wulikajɔ kɛ k'u bolo da sikanama 6 ka minnu ye bingali kɛ saba bɛ yen olu kɔni bɛ waw ka da de kari koyi min ye saba tɔ ye k'i badɛbɛ dasi k'i bolofɛn minɛ i la olu b'o kɛ wa u minɛna polisilakaw u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u ka ɲɛmaaw ka laɲini kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min maa fɔlɔ min bɛ sa n'u y'o minɛ ale kɔni tun taara Dakar butigi dɔ de Dakar la Yirimajɔ Yɔrɔjanbugu la nin kalo in tile 24 ka taa bila tile 25 la brigade maaw n'o ye OPJ ka maaw ye Yirimajɔ polisiso olu de ye nin ye sa min ye marafafɛn min b'a bolo n'o ye bamanan marafa dilannen ye o tun bɛ a bolo a na kɛ vidéo de surveillance o y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen ko a filɛ nin ye olu y'o sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'u bolo nɔ da o kan u y'a ye k'a fɔ ko kamalen bitigi Dakar la ŋana don u y'a ɲinini daminɛ sa fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a minɛtɔ Amara a ye mugu ci koyi a ye mugu ci OPJ ka maaw la dɛ olu fana fɛrɛ ka bon n'ale ye
bamana marifa de b'ale bolo olu ka kunkan tɛ se ka bɔ donc olu fana y'u yɛrɛ ngalamuti ka munumunu ka na ni ncaw te ale ɲɛna sa ko ale tiri kɛ k'u taara quoi a ka yɛrɛla dogola in ko o corolen do a kun na o tɛna ka na a sen fila cɛ ka bɔ a kɔrɔ ten ka a ta ka sentiri bosogolo ma ka taa n'a ye ale minɛlen ɲininkali nana gwa ale la sa ka ɲininkali misɛnmaninw gwa a la don o don u bɛ ɲininkali kura kɛ a la a ko jɔn ko ala k'ale kelen tɛ koyi ko ale ni maa min bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ k'o fana bɛ yen o jaw fana ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sirakɔrɔ mɛgɛtana ma o ɲɛ tana ye butigi datugulen ye min ye u b'a fɔ ma ko siza ye n'o ye fɛntigɛlanba in ye sizoba in ale bɛ n'o de kɛ k'i ka gogoro kari n'a ma sɔn ka bɔ a b'a bɔ biriki la pewu ka siman kari ka taa n'a ye u y'o fana minɛ o minɛlen kɔfɛ sa sabanan in o kɔni ta kɛra o ye yirimajɔ dugunikɔrɔkaw ale minɛna o yɔrɔ de la ni maa saba ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ ɲɔgɔn kalama komisɛri jara n'an b'a wele ko OPJ yirimajɔ a ka maaw ma dan o ma koyi u ye ninnu fana sɛgɛsɛgɛ ka ɲininkali gɔn u la olu fana y'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ mun ka jugu n'olu ye koyi o de la sa u ye sɛgɛsɛgɛli kura wɛrɛ boloda tuguni ka ɲininiw daminɛ ye ko polisi natɔ jakarita ka échangeur wara ka sirafara échangeur bandu de filɛ ka mugu ci polisikɛ la polisikɛ fana y'a ka pisto bɔ a kun ka mugu ci u la u kɛlen ka mugu ci min kɛ min joginna u taara o fili u ka soda la ka tɛmɛ polisiw y'o ta u y'o ta min kɛ u ye ɲininkali gɔn o de la o fana ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko k'ale kelen tɛ dɛ ale ni maa minnu a y'olu fɔ olu dɔw bɛ ka ɲini hali bi min ye polisilakaw ye yirimajɔ u kɔni ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ sa maa 6 minnu tun bɛ yen olu ta ye ka taa mɔgɔw ka butigiw dakari ka bin u kan k'u bolominɛw minɛ u la dɔw ninnu ta ye i bɛ moto kan o i bɛ mobili kɔnɔna o olu kɔni bɛ mugu de ci k'i ja tigɛ polisi sisanama ye militaire de ninnu t'o dɔn olu ye mugu ci polisikɛ la polisikɛ fana ye mugu ci kelen joginna donc u y'u yɛrɛ ta ka t'o fili u ka soda la ka tɛmɛ patrouille de tugur'u kɔ o i b'a dɔn u tɛ segin sisan segin tɛ yen o i bɛ taa nɔfɛ de u ka sɔrɔ ka taa o minɛ min ye polisiw kɔni y'a yira sa k'u bɛna na ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen u b'u bila nin waati in na sariya tigilamaw olu ka bolo kan min ye OPJ n'a ka cɛdenw ye sa k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin cɛden fɛn fɛn wuli ka jɔ kɛ nin kɔnɔna na u ka brigade de recherche ma ko ka olu fo an bɛ na Sogonikɔ polisiso la siganama maa 2 minnu bɛ drogue feere kɛ u y'o olu minɛ min ye Sogonikɔ polisiso ye Seguman ale ni Zainabu Walet Ishakan olu de bɛ baara kɛ ye ɲɛma n'o ye Segu ye commissaire divisionnaire ye ale ye u y'a yira sa k'a fɔ nin kalo in tile 21 yirimajɔkaw fɛ yen u y'u tɛgɛ da siganama 2 kan siganama in olu kɔni bɛ drogue de ta sa ka bɔ yan ka taga n'a ye Burukinakaw fɛ yen ka bɔ Burukina ka na anw fɛ yen ka bɔ yan ka taa n'a ye Senegalikaw fɛ yen nin wulikajɔ in hukumu kɔnɔna na comme polisilakaw olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u kalekan ye u ka ɲɛmaw ye baara minnu fɔ maaw n'u bolominɛw lakanani olu na se ka o kɛ cogo min na u ka don bɛrɛ la o de la ɲininikɛla minnu bɛ Sogonikɔ polisiso la olu ye wulikajɔ boloda sa ka fara commissaire min bɛ Dibolikaw olu fɛ yen sɛgɛsɛgɛli minnu tun kɛra ani sɔmi minnu kɛra mobili dɔ u ye o de ye o mobili chauffeur-kɛ de filɛ nin ka boli ka taa ka mobili to koyi mobili in kofɔra u ye de depuis Diboli sigana nana kɛ sa chauffeur-kɛ ye 5 don fiɲɛ na maa minnu bɛ yen n'o ye polisiw ye olu ye mobili in kɔnɔna larawulili daminɛ k'a fa bɛɛ lajɛlen f'u ye n'i y'a ye i b'a fɔ ko foyi t'a la ja a falen don drogue la tewu siège jukɔrɔlaw carburant bɛ kɛ yɔrɔ min moteur kɛrɛfɛlaw aw ka fɛn in tɔgɔ ye di sen bɛ da mun kan kɔfɛ ye tɔgɔ ye di olu bɛɛ kun falen don drogue la tayi polisiw ye nin minɛ min kɛ u y'a fara pewu a faralen u ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ siganama 2 u y'u bolo da olu kan u tun b'a fɛ ka anw ladege ko de b'a la k'olu da olu tɛ mobili in dɔn i bɛ polisiw n'u ka fɛɛrɛ dɔn Seguman a ko u ma a bɛ tiɲɛ fɔ an ye wa a tɛ tiɲɛ fɔ an ɲɛna de u ko ko olu yɛrɛ nana ni min ye mobili in na yɛrɛ ko drogue biriki 60 don k'u bɔra n'a ye Diboli de olu ye 5 don fiɲɛ na k'a bila chauffeur-kɛ in u bɛ ka o yɔrɔ ɲini hali bi min ye polisilakaw ye
u ko k'u bɛ taa ninnu di bɔgɔ jeninen kan wa min ye minan fɛn fɛn minɛ n'u bolo sa n'o ye dɔrɔgu ye a bɛ fɔ o ma ko dɔrɔgu biriki 80 kanabisi u tun bɛ fɛ ka bɔ n'o ye burukina ka n'o ye mali de la yaasa sa ka se ka taa ale tɔnɔmada ye komisariya min bɛ Sogonikɔ k'a b'a ka maaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka se k'u bolo da nin ko in kan maa min bɛ yen n'a bɛ kibaruya di bɔlɔlɔ sanfɛ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Paris ma ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Dani de Paris a tɔgɔ yɛrɛ ye Adama Konate ye Adama Konate ale kun nana sɛgɛnnafiɲɛbɔla jamana kɔnɔna na kunungo kalo in tile 28 kibaruyaw caman y'a jira k'a fɔ ko a minɛna pôle de cybercriminalité maaw olu fɛ Adama Konate Dani de Paris k'a nɔ minɛ kun nɛnini jugu kuma jugu ka fɔ ta ka ɲɛsin maaw ma ko o de kɔni y'a minɛli kun ye laɲini sɛbɛn min ye nɔminɛli kiiri bolo ye maa minnu ye laɲini kɛ tribunal fɛ ko ka se k'a nɔ minɛ plainte n'an b'a fɔ o ma o temps o de bɛ yen nka minɛli a kuma cayalen don bɔlɔlɔ kan dɛ dɔw ko bi ko min ye Dani de Paris ye a bɛ wulikajɔ la transition ye a cɛ sirilen don min ye faamaw ye min ye jamana ye a bɛ k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ o ye ko k'a mago to k'a kɛɲɛna n'o ye dɔw fana ko a ye maaw nɛni minnu kɛ nin ye k'o fana tɛ se ka to ten nin kuma de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi ka caya kosɛbɛ Dani de Paris tiɲɛ na a nana sabula min ye pankurojigi kɛnɛ na ye a yɛrɛ tun ye video kɛ k'o bila k'a jira k'a fɔ k'a bɛ Bamako plainte tigi ninnu yaasa i k'olu dɔn fo n'i taara Dagabana Adama fɛ yen sa dɛ dossier min tun b'ale bolo ye n'a ma tila fo ka taa n'a ye kiiri la a kuma ɲɛfɔ ka gɛlɛn nka n'Ala sɔnna ma an na ɲɛɲini k'a ko la ka se k'a ɲɛdɔn maa jumɛn ni maa jumɛn ka plainte bɛ yen n t'a dɔn ne e Amarata b'a la n'o tɛ ne kɔni ne tɛ plainte don ayi plainte non plainte kɔni ni maaw bilali kɔ o de ka ɲi o ni fɛn tɛ f'i ma hɔrɔn i tɛ foyi la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ko in Ala ka jisuma bɔ a kan Aigliw k'u ye dege karamɔgɔ sɔrɔ han min ye Gambie dege karamɔgɔ kɔrɔ n'ale yɛrɛ tun taara ni Gambie ye fo Coupe d'Afrique kɛnɛ kan ka qualification sɔrɔ ale ye Gambie éliminé a kun taara Philippinekaw fɛ yen n ye min mɛn Amara k'a ko k'a natɔ don Mali la ko wariko tɛ k'a bɛ Belgique ka don maa min don a kɔni bɛ farafinna dɔn a b'an ka jamanaw dɔn joueur minnu b'an bolo fana a b'olu suit k'a sɔrɔ hali a ma k'u ka entraîneur ye caman bɛ yen u b'a dɔn fana a n'u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kabi a ma kɛ an ka dege karamɔgɔ ye an bɛ min ɲini fédération kana na a ka jogojugu don nin fana na u ka cɛ to yen sabula a jɛra n'a ye k'a bɛ n'i sigi Mali kɔnɔ ka baara kɛ maa si kana taa pression k'a kan i b'a dɔn o nafa fɔlɔ ye min ye ale fédération kelen yɛrɛ bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko entraîneur i sigilen filɛ nin don jumɛn an ko k'i ka karisa la jouer don jumɛn an ko k'i k'a kɛ tan i k'a kɛ tan i ye fɛn minnu fɔ i n'an bɛnna mun kan o filɛ nin ye an ka jaabi an mago b'o de la denmisɛnnin minnu fana natɔ don entraîneur tɛ ballontan fédération tɛ ballontan ne Kasim Traoré tɛ ballontan Amara tɛ ballontan nka n'a nana k'a bɛ jouer Mali de tɔgɔ la a y'a ni di dɛ an b'o fɔ a ye dɛ a y'a ni di a ka wuli k'aw n'aw cira hali n'aw cira n'an yɛrɛ y'a dɔn k'aw cira ka ɲɛ a y'a kɛ fo ka se aw dan na a y'aw ni di maa si tɛ foyi fɔ aw ye nka kana sulugu salaka bugɔ yan a kana na dɔ fara an ka dusukasi kan dɛ an b'a ɲini joueur fɛ Amari i n'i ka maaw Jigi Falaye a n'a tɔw a y'aw jija aw natɔ min filɛ nin kalo tile 5 wa tile 6 de a kana na foyi fara an ka dimi tɔ kan tuguni parce que tuma min na ni fédération ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na an y'aw dɛmɛ parce que an y'a fɔ fédération ka baara to o ye fédération kan ka basigi ni lafiya de don ani joueurs ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn min tɛ bɛn a ka a fɔ ɲɛmaaw ye sabula fédération fana tɛ a yɛrɛ ta ye Mali de kɛlen k'a ka délégation de pouvoir di fédération ma a ka baara kɛ ni a ye donc joueurs faso de bɛ danaya da aw kan k'aw jouer entraîneur min natɔ filɛ nin ye bɛɛ y'a tɔgɔ duman de fɔ yanni a ka na bɛɛ ko a bɛ se baara la ko a bɛ se ka ko kɛ a y'a kɛ Ala kama a kana na nin fana don aw ka kow la ka taga tilaw ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ka se k'a ka baara kɛ ka ɲɛ a yɛrɛ fana ka kɛ maa ye
mami itna na do fani fangola ikika bara fana ke ni mi manye ka bo ka fo mo yena amara ne hakila nusra ko ke obenya ngami ko enfie ma rebo do entraîneur itna na match flying go ani Mozambique ani Eswani ko danga mi tara mi mbora Jeux Olympiques la ko de bunake ko no tlaro flala kuma na ko chem ni misro me o kana to aka dege karamo adjoint akata o ka dege karamo adjoint wara yini équipe kura mo ko kuraw o ka dege karamo danga wara yini kadi to Belgique kayma ko tomu mu yere ante da tomma to en photo ka sen de do antaro chef de do chef de do fils ko atoko tomu feno de do bon ngoni nyabala tomu saint fit Ota, ni voman che niti Belgique ti sega no vogui. Ngare ko ni ka ta kana wargola. Bon, wo mun ko te wargola o daga wargo ga bo fana da. Alaga to anga ninga ka anga entraîneur yi, ame la ni mina ala ko sabati. Nga yere fana am fana ka anke to ko falengui. Fédération dungoro ni mo ga na te ano ti be. Abtla kana kuma o cha ato ninga doke folo. Beka ni to ninga barake. Na ma barake fana ambiance joru de taga gelene ma aw kontena kana dusukolon tanya kon ga ta o tegere malion sigelo ku kono nuye nin ko nu ke kanye atono folo o yere anga dugo ke ala ka to asaka ka ngandra anga demsen munu me nulu basket la santane segiu o lube ka ta Afrique du Sud ka o fe coupe d'Afrique chawni muso ta ka ngata tai nala sonama anga jamana demsanu kupu be ulu de bolo be kata ko nala sonama ko ni kupu ko be sigi aikido kelaw ulu fana ka kalame sena kalami me sani oye maître Abdraman Diop ye ale ko me ka aka lada latle ya saka saka demsanu congé ko nana saka saka ulu de aikido la bara nunu bela jele ngon me ka sa aikido nyofo to nyuma akalanka to nyuma formation nu fon ko ke ulu ye ya sa to ga me no be saka aikido ale nyero ale fana far ko ina je bay amara ame bela jele fo ga bela jele wala mando kumate mamunu me ka andemen wati na nga saka nga panneau solaire soro anyira togola ambu fo ku utla ku fo ka se ku fo tuguni kuni che uni baraji uye fon fenga anyi nala sonama ana abela jele nyefo uyena ina fanya fo tugumina baraka tugumina angoni ni so jalo mbado uka demauna ni wati na ani so jalo no ambu fo ka se ku fo ka tla ku fo tuguni nege ka tani segi eni neni keba ana nyan soraya ka kiwara o kuluda mawtulo ka befo ka be wala mano akambe nege ka tani suina de ba politique fana be ambulo minye Aboubacar Sidiki Fombaye ali yanga ma welele suina anga dogotoro sobe chugodi mali dogotoro sobe chugodi ube baraka chugodi amana na kumoka sanji mi na l'influence o kollobe sega ike munye banana ani laben jumen kelo no mali gouvernement fait lakana balia manga jamana kono ni kakeni tenza waten ko ni babu sabai ani foma kabo sentela ale mi jekulum fana be kenya ko kuna sentela o nyamai ale do binana ana lebina na masala shuina akambe ni ala na kira sonama